An balimaw ani yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a las'an ma, o de ye ko arabadon terroriste, n'olu ye banbaancijuguw ye, olu kɔni ye maliyɛn dɔ kɔni minɛ k'a faga. O yɛrɛ kɔni, u y'a kantigɛ de. Nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni ye nin walejugu in kɛ k'a ɲɛsin an ka jamanaden ma, ko k'a d'a kan de ko ani an ka finitigiw kɔni, ko u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin ko jugu in kɔni kɛlen kɔfɛ, an ka finitigiw u wulila o yɔrɔ bɛɛ la ni k'u ɲɛsin ko in kɛra yɔrɔ min na, ni o ye Bujigiri ye, ni ale bɛ Nara mara la. Yen kɔni, an ka finitigiw ni maa ninnu kɔni, u ye ɲɔgɔn ye yen, k'a d'a kan u ye kisɛ ci ɲɔgɔn na. Maa ninnu ka boli la kɔni, u ka mobili yɛlɛmana n'u ye, nka o bɛɛ kɔfɛ u ma u yɛrɛ di, k'a d'a kan u bolila ka don tu kɔnɔ. Nka u taalen tu kɔnɔ, o bɛɛ kɔfɛ an ka finitigiw tugur'u kɔfɛ ni k'u sɔrɔ. Kisɛw kɔni bɔra cira kosɛbɛ, nka an kɔni ka finitigiw kɛra sebaaya ko la, k'a d'a kan mɔgɔ 4 minnu tun bɛ mobili in kɔnɔ, ni olu tun ye walejugu in kɛ, u kɔni bɛɛ fagara an ka finitigiw fɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko min ye denmisɛnnin jɛkulu min bɛ, ni a bɛ f'o ma ko Collectif Biton, ni ale ka olu kalikan de ye ko fo baarakɛlaya kɔni, ko o bɛ nɔgɔya Mali la cogoya min na. Olu kɔni ye a yira k'a fɔ kɔni ko hali bi k'olu b'u ka kɛlɛ kelen de la, wa ko hali sini kɔni, ko olu kɔni ma sɔn k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw, ni olu minnu ko k'u ye baara 200,000 kɔni, k'olu y'o dilan ka olu kɔni sababu la k'o kɛra Mali la ka ban, k'olu kɔni ma sɔn o ma. Olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko hali bi baara kɔni, a ko gɛlɛyalen don, kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin kunda ko de la kɔni, ko olu b'u ka kɛlɛ kɔni, k'olu b'a la hali bi, wa k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka ko bɛɛ kɛ min na bɛɛ kɔni bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ, min i bɛ min kɛ k'i dahirimɛ kɔni, i b'i dahirimɛ ɲini min na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen fɛnɛ, u y'a yira k'a fɔ kɔni ko walasa kɔni ka jamana ni jamanadenw bɛɛ hakili lajigin nin gɛlɛya in kɔni na, k'olu bɛ ɲɔgɔnya kɔni dɔ la sibiri nata, ni o ye sini ye, kalo tile 14, ko Palais de la Culture la, k'o yɔrɔ la kɔni, k'olu bɛna tiɲɛ bɛɛ kɔni da kɛnɛ kan baara ko gɛlɛya la Mali kɔnɔ. Wa fɛnɛ ko min ye minnu tɛ baara la ani minnu bɛ baarakɛlaw ɲini, k'olu kɔni bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka olu ɲɛ yira ɲɔgɔn na cogo min na olu fɛnɛ bɛ se ka u kɔni jeniyɔrɔ fin cogo min na, baara kɔni o bɛ se ka nɔgɔya denmisɛnninw ye. Ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a las'an ma bi. Yanni ce aw ka kulomajɔ la.